ngono boka video kungurunin ke kadaka ambeba do mo be dugu konala bollo kanala ambeya ye ka fo amunu ye fakile bakile ye amunu ganga du dakile fe ka dakile fe masami alay shetane baka barala mo bu ko barala shetane baka barala ala baka barala shetane be ka du awna donc ame ala deli auzu billahi minash shaitanir rajim ala ka shetane bo encore ame bedo kiramanto yana ne balana me bagaw ay ni bara indam na ñogon fe ya ni a sanflan clay pour le moment benyaba la ko barata ko kan dien bebe ka ñewo nga jamana fe nga jamana ka communication niveau ce n'est jamais vu kadaka ali ameriki président ko ni ayi ka fo ko nga jamana ñemo be ka tagagne ko parce que on munu be ka kuma réseau sans fait France président ko ni ayi nga jamana mo te ka se nga jamana ñemo la ko parce que on be ka un réseau dominé Natia Ali Umar Ambalo ya fo oruna ça ne vaut même pas 3 semaines qu'on ne peut pas diriger le pays sur les réseaux. Aïe mo bati ka bo kelaina a baye ka fo koni réseau bora la bi ou bebu kumbo ni nga sanga famaula donc ala na au barka oni ala ni malendo barka on me rom na bi mali kono na famba ona bi mali kono ni ko kibe trop de dala ibe galon tigé on ne peut pas imaginer. Donc n'a fɔra ko an y'o bɛɛ kɛ ko o sɛgɛn n'o sanjikɔrɔ muɲu bɛɛ kɛ ko o sunɔgɔbaliya bɛɛ kun k'o bɛɛ muɲu ka tila ka na ye bi ko anw bɛ sitanɛ to a ka sa an na an m'an jija sitanɛ kana sa an na aw minnu bɛ vidéo kɛ ne y'a fɔ aw ye ka dɛsɛ n ko aw tɛ vidéo kɛlaw ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne lamɛn ne b'a f'u ɲɛna n ko vous êtes des leaders ne y'a fɔ aw ɲɛna i b'a dɔn mun ka jugu diɲɛ kɔnɔ ni hadamaden ni bɛɛ dalen don e la e yɛrɛ dalen t'i yɛrɛ la o de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye. Mais comme alhamdulillah on be dugu wɛrɛw la ala y'a se ka to anw ye kalanbaw kɛ yan ka se ka place baw sɔrɔ donc an bɛ se ka ko la ye cogo différemment ne de bɛna fɔ aw ɲɛna bi ka daminɛ sanfɛ fo dugu ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ vidéo kɛ Mali kɔnɔ bi ka transition supporter vous êtes des leaders ni mɔgɔ mɔgɔ ko mɔgɔ ye vidéo manu ye mɔgɔ minnu bɛ ka transition supporter e t'i yɛrɛ ka baara de valeur dɔn parce que mɔgɔ n'i t'i yɛrɛ valeur dɔn quoi i se ka a bɛ fɔ o ma ko assez. Si tu ne connais pas votre valeur, il sait qu'elle ne faut pas de là. Parce que l'art de la dialogue, c'est l'art de leadership. Avant aussi devant le monde. Avant aussi vous n'êtes pas des vidomanes, vous êtes des leaders. Jamanyemwa korote kibe ka barake président krefe jamanyemwa korote kibe ka barake mécanicien la jamanyemwa korote kibe ka barake boboy jamanyemwa korote jamanyemwa yi femi mo ni mo flasera ka siki ki la main yi jamanyemwa di ni dalaka ni mo bi se kusiki ka la main ko tambla ko baro bla ki la main yi jamanyemwa di jamanyemwa be na domaine be la domaine be donc ay jamanyemwa di ako jamanyemwa damelen be yoro men bi a damelen be vidéomania de la no vidéo ke o vidéomania mi fleni malien de ma bonya dama américain mo te sara barla ka teme mo me vidéo ke américain connaît américain journaliste ne be munga ka da awma oni tobe ka munga malila oni fambe américain journaliste sara wardo man le bas sangono 20 millions de dollars. Contrat de CNN barakela beni mogo be kuma CNN konala ou ka sara doga memba 20 millions de dollars par an sans donc auto mogo gansaye mais comme on jamana ma développer folo ka se o bema folo donc akana to mogo ko ke mogo gansaye ay mogo bawdi mun kera bi anga jamana konala ni date ni natoya ma barnela parce que moi je parle en jargon. Ora ne ko amena ngo ay sabali akana pétrole bon ni tasmanka wona ma pétrole faraka pétrole bon ni tasmanka woni ko in sogoli abna munke abna M5 mo la wuli abna to sur suka mo be wuli donc abna manga wuli jamana konala alors que en beri faklim bakili ifo donc ni alaka kodi faka don fene jamana in kono on be sili ango ya tawakkal to Allah n'a baro fene jamana in kono modo be olu fene ka bara olu ka bolu olu ka bara be nyona sara olu ka debalu be nyona sara na o sin ka laje olu na utara misi joli faga Mauritanie ni Mali nyon chalala utara plus de 200 et quelques bœufs utara be faga kata jeli saraka donc mo ko jeli iko ko sitane
Donc olu si tɛ ko gansanw ye ye faamu donc f'a ka dɔn ka fɔ de ko an bɛ cogo min na bi n'i ko k'i bɛ fɛ ka se Assimi Goïta la bi n'i ko k'i bɛ fɛ ka se an ka administration na bi n'i ko k'i bɛ fɛ ka se an ka transition na bi i bɛ don fɛn fɔlɔ min kan o ye mɔgɔ minnu bɛ ka kuma parce que ni aw tɛ ni anw tɛ san b'a sɔrɔ fanga bɛ yɔrɔ min na a ma se yen bi bɛɛ b'o kalama bɛɛ b'o kalama donc ne bɛna mun fɔ n dɔgɔninw ye u ni minnu bɛ yen n'olu ka kɔrɔ ni ne ye ka daminɛ aw bɛɛ la ka daminɛ aw bɛɛ la ni n ko bɛ mɔgɔ ta tɔgɔ ma n bɛ ɲinɛ dɔ tɔgɔ kɔ a ka sabali a k'aw mada a ye yafa ɲɔgɔn ma hali ɲi ni nɛ bɛ ɲɔgɔn kin ye faamu ni nin ma mun fara an ka bonya kan nin tɛna fɛn bɔ a la nin b'a yira de k'a fɔ sisan dorénavant aw kan ka dɔn k'a fɔ ko aw de ye fa kelen ba kelen ye a kana maa si to yen a ka don aw kan ka se ka aw séparer ka bɔ ɲɔgɔn na tuguni a b'aw jija o de ka k'aw tagabolo ye o ka kɛ aw tabiya ye donc an ka yafa ɲɔgɔn ma hali ala min ye diɲɛ dan ala bɛ yafa anw ma ni ala tun tɛ yafa anw ma ala tun bɛ diɲɛ wuli donc an ka yafa ɲɔgɔn ma mun kɛra o kɛra ji bɔnnen o se ka cɛ tuguni mais an bɛna mun de kɛ sisan an ye leçon jumɛn de ta nin kɔnɔna la o de kan ka kɛ an ka conversation leçon min kɛra nin kɔnɔna la an ka kɛ fa kelen ba kelen ye kuma bɛɛ n'a fɔ don de don ne mun bɛ kuma la aw fɛ bi ne bɔra lamɛnbagaw ne ye nin natɔ ye il y a bientôt 8 mois aw ɲɛ bɛ Ensemble Sauvons le Mali min na nin ye tan a idée nana nin de la Ensemble Sauvons le Mali mana ko k'a kɛ mouvement ye Ensemble Sauvons le Mali tɔgɔ nana cogo jumɛn a tɔgɔ nana de kan anw minnu ye influents ye k'an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ka an kana kɛ an faw ye erreur minnu kɛ k'an kana kɛ ne Dante o ni Jakite anw nani Ensemble Sauvons le Mali idée ye tan de o ni tɔw a kelen n ye mɔgɔw bɛɛ wele Mali kɔnɔna la n ko vraiment n ko n bɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ an ka se ka kɛlɛ kɛ aw minnu ko aw sɔnna transition tagabolo ma n'an ka jɛ ka jɛkulu kelen ye wali ni dugu jɛra n'an bɛ kuma topic min kan an bɛɛ ka jɛ ka kuma topic kelen kan n ye téléphone ta n ye kalo kelen de kɛ n bɛ ka bɛɛ wele n bɛ se ka mɔgɔ mɔgɔ wele n'a idée fɔ a bɛɛ ɲɛna u bɛɛ ko ko tiɲɛ don ko mais k'olu ma pɛrɛn ko condition tɛ kelen ye ne ma dɔw kuma la mais n y'a essayer digi da ye dɛnɛ ye o kelen sisan an sera ka Bill Kominde ni Yusufu ninnu o ni tɔw et Ensemble Sauvons le Mali sigicogo filɛ nin ye ka yira la k'a fɔ aw ɲɛna le mot Ensemble Sauvons le Mali ce n'était pas un nom choisi c'est-à-dire an ma tɔgɔ in ta an kun fɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ Mali se ka jɔ tant que les jeunes influents tant que an ma fara ɲɔgɔn kan donc jugu bɛna mun de kɛ a b'a essayer ka cogo sugu bɛɛ kɛ ka anw bɔ ɲɔgɔn na donc o de bɛ ka kɛ tan donc a b'aw jija ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ tuguni a ye Mali bɛɛ kɔlɔlɔ bi mais c'est pas grave parce que ko tuma dɔw la ni kow kɛra nin cogo la a bɛ mɔgɔw bila ka ɲɔgɔn bonya ça pousse les gens à se respecter ça pousse les gens à vraiment k'a dɔn k'a fɔ an ka sen na yɔrɔ min na an man ka sen na yɔrɔ min na aw ye jamana ɲɛmɔgɔw de ye maa si tɛna Mali mara ni aw tɛ o la n b'a fɔ an ɲɛna n ye vidéo min kɛ bi n y'a fɔ aw ɲɛna n ko bɛ ka baga Choguel ma aw bɛ ka baga Maliki ma aw bɛ ka baga Assimi ma n ko aw yɛrɛ de don aw yɛrɛ de bɛna jamana in jɔ et Choguel ye ne fa de ne b'a fɔ Choguel ma tonton Choguel Choguel ye ne fa de Choguel ninnu Choguel yɛrɛ b'a fɔ a ka kuma la ko olu bɛna mun wɛrɛ kɛ Choguel ko n'ale tila na a bɛ taa ka foro la a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a y'a bɛɛ kɛ ka ban donc anw ni denmisɛnninw ye il faut pas que an ka to mɔgɔ kan ka intégrité san il faut pas que an ka to mɔgɔ se k'an intimider Assimi ko anw ma son excellence ko si j'échoue c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué si nous aussi on échoue c'est Assimi qui va échouer donc an ka ko sugu bɛɛ kɛ an ka jija maa si kana se ka don an kan k'a fɔ k'i b'an intimider quoi que ce soit comme matériel ne bana lamɛnbagaw Mali bɛ yɔrɔ min na bi oui ko ka gɛlɛn dɔw ma Mali bɛ yɔrɔ min na bi oui c'est vrai dɔw bɛ se ka intimider financièrement parce que u ka sɔrɔ kɛcogo don mais ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna mɔgɔ min ye wari ɲini ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye aw ɲɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ la n'a bɛ se ka dɔrɔmɛ 2 d'i ma k'i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye dɔ de y'a fɛnɛ dɛmɛ o problème b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa o de ka dabila on est en train de se battre pour notre pays pour créer de l'opportunité ni opportunité mun dira mɔgɔ minnu bɛ se ka 200 d'i ma mɔgɔ minnu bɛ se ka 2000 d'i ma mɔgɔ minnu bɛ se ka 50 d'i ma mɔgɔ minnu bɛ se ka 20 d'i ma opportunité min dir'olu ma n'o ɲɔgɔnna dira e yɛrɛ ma e tɛ mɔgɔ si deli 40 na i tɛ mɔgɔ si deli 1,1 na entre mɔgɔninfinw ni ɲɔgɔn cɛ différence fitinin dɔrɔn de bɛ succès ni succès-baliya ni ɲɔgɔn cɛ à 90% ye opportunité et 10% o ye effort ye
C'est ça la différence entre un riche et un pauvre. Entre quelqu'un qui en a et quelqu'un qui n'a pas. Moi aussi, quand tu as terre. Ne gâtez pas ce que la vie. Ni opportunité que m'a donné ma ne berom na bi ne kunte ke même nyemu bi ne tenyu ko fo kan dan kaburu ko. Donc mamu be ko be do ko ni basa boro e ko ka on negen ko ka ambla ngona. Quoi que ce soit le forme. Parce que le forme peut être vocabulaire, etc. Le forme peut être financière, etc. Les formes peut être des sondages, etc. Donc avec un bella, sondage avec un bella. Les dates me flènent, ne be wule ka c'est qu'un sondage maçon. En fait flène nango kamé en règle la position de là. En cité kenina. On be baram ne ba do parce que ne ba ngona ke. Ne bala la me bawo. Mo mo me vidéo ke. Ce ne sont pas de n'importe qui. Ne quand tu bannes ni kelaw ni fan ni kelaw ma, ne quand tu luma. Ne quand même mo mo boka pour me sensibiliser. Wallahi billahi les pour qu'il y a vidéo ke. Il veut clé be ban rechercher la ben ala na krati. Pour qu'il y a vidéo ke. Il veut clé be ban téléphone na mo be ki wole ka information dima. Pour qu'il y a vidéo ke. Il faut être un homme très intelligent. Pour qu'il y a vidéo ke. Il faut être en bonne santé. Pour qu'il y a vidéo ke. Il faut être un homme très très intelligent. Pour qu'il y a vidéo ke. Il faut qu'il y ait des sacrifices là. Vidéo me fait da au ma dondo. Ne ba monna. Moi me vidéo ke be ba don. Ça nous prend des heures et des heures et des heures. Il faut qu'il y ait un informé. Il faut qu'il y ait une recherche sur le quai. Information mais chama WhatsApp là, on va bekala. On va rechercher que YouTube kan, on va rechercher que Google kan, on va rechercher que Facebook kan. Kakla kan ansiyan, kakla kan information ta kada awma. En fabe nini, en babe nini, bébé comment se be fo awma. Donc, auté mo gansani. Akana to mo gansan ko ke mo gansani. Donc mo bare vidéo kay. Mo be ka transition supporter. Ka damine e Boumabella. Et Amara Sila et Selou Segou Toungara et Tobere Korokita il faut Bela Djeli et Iboussi ni ngina mo mto ko ay ya fama ala kama obé on est faclé bi on est baclé chini mo bene danté don ni na to il y a 8 mois j'ai vu ça venir nya fami na ensemble sauver le Mali à Masigi o be ka ensemble sauver le Mali ka projet mun keneta amadabo kama a d'abord mon kama ko ka mo me influence la kanga sur dakle fait ali ni dugu jera na nouvelle nous sort pour défendre notre pays en bega djeko fo no fait adam na te ala di sere ou beko ko ido nyuma do ko me kulu ma pren ka ke mais ni be fo ko mu alsa ante ka ngabara ku ne do alsa on est be politiser le ndo on me bori ko na la aka do ngafo ni Mali diara ni Mali sanu ko waliara ni Mali jamanyemo ujo orola barbe di on bema on bébé qui est milliardaire am kila kata mgo la bo dien fan wara fait tuguni ka ulu fene ka bara duluma wallahi billahi lazi mais c'est kuma inga parce que maro na ya famia ni Mali jamanyo mo ujo orola o re joro balia o ya on nodi ali nyabana bi Mali dugulu ko kele ni a teka nyana bo on beri ma boka vidéo ke dugulu ko kan clé fla clé ça va une semaine ko la on est bien en dehors là, là, parce qu'on a beaucoup d'autres qui intimider avec des petites choses. Na on bien en dehors là, na on est ensemble sauver le Mali, na on ok, on peut faire sur la barrière à la masse qui nous dit parce qu'il y a rien de plus costaud au monde plus que la communication. Faut te dire qu'on a fait la communication capacité. Donc, mais Nico bébé qui est connu comment, ala te faut que gassa, ala te faut que gassa. Ne ba digia ne ba do aw bebe ne bonya parce que ne ka bonya ba o beka ne ba nyina o fe mun kera bi o kera a tetatu o te tien na à partir de maintenant on a ke fakle baklenyi on a ke ensemble sauvons le Mali l'ensemble sauvons le Mali on nous met média là on a ke ensemble sauvons le Mali on a dje on a kele kelenke on a dje ambeka kuma topiki kelenka si c'est défendre notre pays si c'est défendre notre transition ou là on be bonya na ma yere bonya mo shita an bonya akara so mo ka do aw kan u ka fen fitinu yi fen bu bolo aw be se ka mun soro o se ka soro aw na fa mi ba joron ba aw viro mamu na bi autour là na fa di ba aw la o la be fen do da aw ma o be ka aw negen ka promesse ta ka da aw ma pour que se ka ulu ka kila kuyi ni yere ko me se ka ku yere u kunte mo si intimider ka ke ni o na men sera transition fen là aw ba do nga fo ko mo ka bare chronique ko a bey jamanyemo ya aka domaine na na be ko ke abaw dija aka na mo excluder mo mo ka supporter tiaka na be ko ke
abo dija akana mɔgɔw sélecté ka bɔ mɔgɔw tɔw cɛ la parce que o de bɛ na ni nin bɛɛ ye parce que denmisɛnninw filɛ nin ye u bɛɛ bɛ effort kelen de kɛ ni bɛɛ bɛ effort kelen kɛ n'a aw ye mɔgɔ dɔ ta k'o bila ko dɔ ɲɛma ka tɔw to yen bɛɛ dun n'i ka buloni sigilen don o man ɲi je vous donne l'exemple aw taara Kayi olu na Assimi Goïta ye bɛɛ wele mɔgɔ qui a la tête sur leur organisation a bɛɛ tun bɛ yen o ma kɛ wa munna aw tɛ se k'o kɛ Mali mɔgɔ minnu bɛ ka Assimi supporter Mali kɔnɔna la u man ca ka se au niveau ma wo Bamakɔ kɔnɔna la a man ca ka se au niveau ma wo mais aw t'o kɛ ça c'est des erreurs à éviter ça c'est des erreurs à éviter spécialement a b'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninw don développement structurel dɔw bɛ yen mɔgɔw ma s'o ma mɔgɔw bɛ émotion kɔnɔna la malien est émotionnel de naturel donc aw minnu ka baara ye nin ye a b'o jija aw fana b'o dabila parce que o bɛɛ de bɛ na n'a ye aw bɛ ɲugu créer ka sɔrɔ a ma bɔ a kalama ni e nana ka ne Dante ta ka ne kɛ n dama mɔgɔ ye ka Amara Sila to yen ka Dante k'a dama mɔgɔ ye ka Seku Tunkara to yen ka Bubu Mabel k'a dama mɔgɔ ye ka Amara Sila to yen i bɛ munumunu na wuli jamana kɔnɔna la aw bɛ invité cogo min na aw bɛɛ ka département na olu na Assimi aw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka taa aw bɛɛ bila Kayi Assimi ma bɔ ɲɔgɔn na aw bɛɛ tun y'aw dama tɛti de donc ni aw bɛ kow kɛ dorénavant mɔgɔ min bɛ ka transition supporter jɛlenya kan an n'a ɲɔgɔnnaw aw b'aw jija aw kana ɲɛ mɔgɔ si kɔ aw bɛ to k'o erreur de kɛ aw b'o de dabila o ye Mali kɔrɔ ko de o man ɲi o de bɛ ka ni problème créer jamana kɔnɔna la a b'o dabila jamana ɲɛmɔgɔ ye intentionnel la de n b'a fɔ n ka kuma la tuma bɛɛ l'art de la dirigeance c'est l'art de l'intentionnalité un leader est toujours l'intentionnel donc ala aw bɛ erreur min kɛ nin ta ce n'est pas de l'accident mais aw tun t'a dɔn k'a kɔlɔlɔ bɛ kɛ tan de mɔgɔw funfunen don aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que u bolo k'aw bɛ ka dɔw san ni dɔw ye u dun bɛɛ bɛ k'aw supporter cogo kelen na bɛɛ b'i ka forfait k'i ka téléphone na cogo kelen na bɛɛ b'i ka recherche kɛ i ka manière la cogo kelen na bɛɛ bɛ ka Assimi kɛlɛ Assimi défend cogo kelen na bɛɛ bɛ ka Mali défend cogo kelen na bɛɛ bɛ ka transition défend cogo kelen na n'a fɔra ko kow kɛra aw bɛ tɔw bila kɛrɛfɛ ka na ni mɔgɔ dɔw ye c'est pas du tout bon aw b'o de dabila aw b'o de dabila mɔgɔ minnu bɛ k'aw supporter vidéo kɛla la n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali Bamakɔ kɔnɔna la tɔgɔ bɛ minnu na a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 kan aw bɛ bɛɛ dɔn parce que service secret b'an bɛɛ lamɛn donc aw bɛ sabali sɔn bɛ ɲa la sɔn bɛ ɲa buranakaw fɛnɛ la aw nɔ b'a la inintentionnellement donc aw bɛ o de dabila aw b'o de dabila parce que n'an m'a dabila denmisɛnnin minnu bɛ yen bi anw minnu bɛ yen bi aw bɛ ka Mali kɔrɔ gérer cogo an tɛna sɔn a ma parce que micro min b'anw bolo n'an kumana la kan a bɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ donc il faut être très sensitif aux gens que tu es en train de diriger donc Mali mɔgɔ bɛ ka transition supporter n'a bɛ ko kɛ a b'aw jija a mɔgɔ kulomaw u ka kulu ɲɛmɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo a b'a bɛɛ kelen kelen wele o de ka ɲi bonya b'o de la a y'o de kɛ an ka bɔli filanan na aw m'o kɛ yan vous avez vu que ça a marché mɔgɔ si m'a bila a kunna k'i bila la kɔ aw kelen ka erreur kɛ a ye mun de kɛ a ye ensemble sauver Mali mɔgɔ dɔw wele o ma kɛ yan o kɛra donc aw tɛ to k'o kɛ aw bɛ to ka médiaw bɔ ɲɔgɔn na média minnu bɛ ka Assimi supporter a bɛ digi mɔgɔw la ça fait mal on est au courant ne tɛ n da don a la de parce que moi j'ai pas ce temps mais k'a fɔ ko ne t'a kalama n b'a kalama n b'a bɛɛ jateminɛ donc ninnu de ye tiɲɛw ye a kana kɛ kɔnɔ ko Bubu Mabel wulila a dimina a yɛrɛ ma a ma dimi a yɛrɛ ma kuru de b'a kɔnɔ Amara Sila ma dimi a yɛrɛ ma kuru de b'a kɔnɔ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Seku Tunkara ma dimi a yɛrɛ ma kuru de b'a kɔnɔ kuru de bɛ mɔgɔ bila ka nin kɛ parce que ni mɔgɔ n'i ye kuru mara ka mara ni ko fitinin dɔ kɛra dɔ ça explose o de kɛra sinon mɔgɔ ɲumanw de don ils sont tous de bon caractère Bubu Mabel b'a ka mobili ta ka taga mɔgɔw ka plateau kan plateau ka taa show kɛ bɛɛ ye i faamu Seku Tunkara bɛ ne wele Amérique yan ouais Dante ça va bien n bɛ k'a lajɛ ni mun b'i la mara min denmisɛnninw kɔni basi t'i la moi j'ai fait pareil avec lui Amara Sila u bɛɛ bɛ ne wele ko kɔrɔ Dante ni problème sɔrɔ u bɛɛ bɛ ne wele i faamu an bɛɛ ye fa kelen ba kelen mɔgɔw de bɛ fɛ k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais ne bɛna mun fɔ denmisɛnninw ɲɛna fanga min b'aw la n'a y'a dɔn don min na aw tɛ maa si to a k'aw fara fanga min b'aw la jɔyɔrɔ min b'aw la n'a b'a dɔn don min na fo fɛn fɛn y'aw diya aw bɛ k'a ye Mali kɔnɔ o la ne ko aw ma n'an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan en termes de média aw bannen don mun ma dɛ o de bɛ kɛ o de kan ka kɛ aw b'o coalition in n'an ma sɔn k'o créer dɔrɔn an bɛ ka dɔ bɔ an ka domaine na an bɛ ka dɔ bɔ an ka alitutu la yanni ka bɔ n ka kuma la n bɛna mun fɔ aw ɲɛna ɲugu de bɛ na ni ɲaga ye o fɔra an ye bamananna a kana jɔ an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ala ye mun da mun kama okay ala ye mun da mun kama mɔgɔ si tɛ ta k'o da i y'a faamu ala ye mun da mun kama mɔgɔ tɛ se k'o da
donc a kana ɲin'o kɔ donc n'a fara ɲɔgɔn kan bɛɛ b'i ta sɔrɔ fo k'a tɔ to a kana ɲin'o kɔ an bɛ bɔ ka nin fɔ ɲɛna n b'a ɲini dɔgɔninw fɛ aw bolo d'aw dusu kan mun kɛra o kɛra ne tun ye video kunkurunin de ye n b'aw bɛɛ fo aw ka jamana jɔ la anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen ye ji min bɔnna o tɛ se ka cɛ ni ala sɔnna ma nin bɛɛ bɛ ban ne bɛna mun kɛ vraiment n'a a ma k'aw ma basi ye a ka di ne ye ka misi faga an ka ɲɔgɔn sɔrɔ suru kati la i ye faamu dimanche don n bɛ misi faga ka misi kɛ saraka ye an b'a sogo dun a sogo kelen tɛ taa mɔgɔ si fɛ yen n b'o faga ala yɛrɛ kama fisabililayi an mana sila Buma Bell aw bɛɛ lajɛlen a ye na suru kati studio la an ka misi dun ɲɔgɔn fɛ o wari bɛ bɔ ne yɛrɛ kunna tɛ k'aw ma basi ye salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu.